أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نغو كرافي بيه جمعه بيه لاهورما دونيه ala batu ani ala nyini dobi faraka jumadon fe kosofe nego krafe amed jagte na mun laminaw ikadu tiabi aw hakaja obi famia sabla kuna funi gafe ikadu ambo kenede ka o ngani sema vurama bo amuto ka fonyo minye kenenye akana langulonya odela ambe dugawke anga jamana minye maliye ya rabbi jamana mi na ba kono ne ala ka ngerdi go twade ko mali ala kam mali ka kishi kam mali tanga mali ya rabbi alaka do ana jugu che ya rabbi minu maraka buruja minu maraka jamana yi ka lafu minu maraka jamana ngesran venye amani ni subhanahu wa ta'ala fa alaka do anu che mali kunungo mali bi mali sini mali herani bade ani karama mimbi jamana ngono nyam bonya balimaya ani sinja mimbi jamana ngono majugu nana kubino odetnye kabo ambulu koro amani ni allah ta'ala fa alami ni se masadu alami nale kelenye ya rabbi alaka do anu majugu che mayu halake alaku halake mayu andu kaludibila alaka andu kaludibila alaku kaka alaya bunya kama muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako ke sayyidina ali sayyidina badr alu sayyidina bukar sayyidina usman baraka kama magani manne baraka kama kurishu baraka kama ya rabbi amani allah ta'ala fe mata sangoro tali masami nale de nyada masami nale de bi nyaba masami nya damne masami ba laba masami nga koroni masaw betaye o ye subhanahu wa ta'ala mati votale andimina nga masake koro masake makunyumange ikado anga faranyu anga katama wal makata fa wa ta'ala amani ni subhanahu wa ta'ala fe mi nyanga jamana de kelingele na mimbi malikono maliko kan hami mimbe mina bedi bi tado ya rabbi alaka bele jele hami noya mi nyesaliba kutubu ya adwa ku mafuri amani na allah ta'ala fe mi nyesali amana sanke mabo anga je ka salinge nyonve ala ko kaka ala kama hera ani badela on bi kuma ye fiye kuma ye gashiye kuma kono purgotelo mbi fo kuma jugu bi fo kuma re do bi boy da ko de mango fo sabula ma do bi lame minum bi same minum bi moloya ifawu ani bengo katasi boma no ya anzoro ni nyina sa ko na ambe haketo nyinike lame bo fo ka ya fama ala kama kila kama ambe dugo nyinu fe amfana be dugo kuyi malide chema ani musuma malikono malikoka ya rabbi ami dugaw ke bela jile fana ka dugaw kanye ikado minya allah ta'ala ale minye nyeda ale min bi nyawuli am bela jile ba anzoga lela ya rabbi nyina zami na dam na tofle ala ka ndaw blaka puma nyuma fo ala ka ndaw blaka puma nyuma fo puma minu ba toro puma minu purgotule ma amanyina allah ta'ala fa ala ka ngishoma ala ka yuru me here ani bade ani kenana akallame ni nye ikado kuna fune gafe ni mbora aunga yorola ma minu ni ufarla me nyoka kuna vul gafe nga sa kalutan fla no yengi nyininga journaliste seduye boa jabate amadou el konare boakar sidiki aninde dabatungara antise ka baranga abada fo minumba an kokoro madu no lube nega karafola anga foli anita ni be an bele jile farla nyanga ka foli ka dune da kanya shawma bi jumaina ikado ka fo ka welmando ka dawtlo kan kuna foni di sebe mabo o fuka ta foni do akun voro la hakila sebe na bo menye sebe kala ubi lafiya bolanga on mutoka fo nyongo kunungo boaja bate kumbia insha Allah bi ne fana binasi menye sambe foli ka keka nyeshoma nebe nga juru labla nga juru bi labla ka nyeshi minuma anga nyon vamu o de kenyere ye radio so minumbe jato ya boka fa radio so keme aniko o debi je ki datru radio Jekafo la ka jamana kuna foni lase u ka dugula yoro jawna radio so be ne radio libru do anga foli anita no be ka dugo ke ka nyeshu ma baraka nyondo o kuma anga ne ga julu labla lembe nga radio libru minu ni Jekafo jelembe barala ka demene kay ka tafo ansongo ne ga julu bolu de ka blalo ka sama foli akadon ni radio so ni radio so de farale me Jekafo ka kuna foni lase ikado fo jamana fantan nani bela jelela anya fora nya radio so keme aniko anulu dibi je ka barange ala nye dongo duda Jekafo ka ni jamuka ubata ka yanga fa bela jelela en direct ka demene kay kana nyinyi nga murujan va fe kata san katembe fana ikado kata gushi nyinyi nga fo minye ay wagawo tomoktu kidal radio so chama de beni furanjala minum be Jekafo ka kuna fonta ka jenze ambu befo ko welmando opuma abse ka kan nga druci aka sambe foli anabil la nyini minge ka nyeshi
aka dugudenw ma anaka kabilaw ma ni y'o kɛnɛ Jekafo b'o kɛnɛ fana da aw ma baarakɛɲɔgɔnya kama ani dɛmɛ yɛrɛ bolo kan sɔgɔmada na baara taabolo Ahmed Jakite ale bɛ nɛgɛw la ni jɛmukan ye k'a labɛn k'a hakilina ta ka aw sɛgɛrɛ o ye daba tungara ye o kuma an minnu salo kɛ fɔli duman i k'a dɔn ani nɛgɛjuru k'a labila kɛnyɛrɛ ye radio so minnu ni olu bi fara anw kan ka kunnafoni lase Ahmed Jakite yani nɛgɛjuru fɔlɔ ka cun a lajɛ duman min b'i bolo i k'o salo i k'a dɔn banzara o bɛ kɛ sababu ye radio wuli ka jɔ ani radio cɛsiri i k'a dɔn dɔ ka fara a kan kosɛbɛ an k'olu de ma to a kana partenaire finma a n'a jɛma an ka foli ani tandi bɛɛ sanbɛ foli ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan Amène i k'a dɔn kɛnyɛrɛ ye radio so minnu bɛ Mali kɔnɔ an ka bɔ olu de ma nɛgɛjuru bilalen bɛ ka ɲɛsin olu de ma u k'an wele k'u ka u tɔgɔ n'u jamu fɔ u ka radio bɛ yɔrɔ minnu na u ka jamanadenw bɛ yɔrɔ min ka se ka foli lase u ma dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum wa alaikum salam ta'ala barakatuh kefa alhamdulillah dabatu ngara do wa naam Umar Diko do Kucala Umar Diko ka bɔ Kucala ndi laki wele gi ga numéro enregistré akara Umar Diko aw bɛ radio so jumɛn na Kucala non ne pe ala ko ngala canal la awɔ ka to ka damne 11h wati ko ah oui d'accord OK donc aw bɛ aywa Jekafo sɔrɔ canal ka Kucala merci bien Diko ini baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye tusu 24 76 29 20 24 78 78 kɛnyɛrɛ ye radio so minnu bɛ furancɛ la n'olu bi jɛ ka baara kɛ jɛmukan in dabolo don aw kama a ka sama foli la salamu alaikum allo oui salamu alaikum salam daba nba an bɛ ala tanu jɔn do Bayangara radio Kanda yɔrɔ jumɛn Bajangara radio kunkan Kardo Kanda Kardo Kanga Kanda awo OK d'accord aka radio vous émettez aka radio bi sɔrɔ jumɛn na bon an bɛ depuis en 2015 ni waati ma ko ka 2015 fo ni waati ma an bɛ yonta kanale la a bɛ Jekafo ka émission passé mais aka radio so a bɛ numéro jumɛn na a bɛ sɔrɔ numéro jumɛn na Bajangara Bayangara erga fréquence ama Mame ngo Bayangara radio fréquence a awa fréquence a bɛ fréquence jumɛn na an bɛ 92.4 78 non 92.4 92.4 radio Bajangara o diyara n ye alors wele ka jumɛn b'i bolo ka taara a ka radio lamɛnlikaw ma d'accord d'abord wele ka min bolo fɔlɔ ye o ye aw yɛrɛ ka foli ye aw bɛ cɛsiri min na don o don parce que hali souvent ni kana yɛrɛ dɛrɛ dɔɔni an auditeur b'a wele don o don mun bɛ daba la mun bɛ seri la o bɛɛ bɛ kan de ko fɔ awɔ bi radio bɛ se ka kɛ sababu ye vraiment ko fɛn fɛn bɛ ka tɛmɛ Mali kɔnɔ awɔ an yɛrɛ ka sigidenw u bɛ bɔ kunnafoni caman kalama n'aw fara an yɛrɛ ta kan bɛɛ b'a dɔn nin waati in na gɛlɛya min b'an kan o de ye bɛnbaliya ni insécurité ko ye kosɛbɛ surtout an bɛ yɔrɔ min na n'i bɛ radio baara yɛrɛ la kuma ale de b'a ɲɛ kuma ale de b'a tiɲɛ an kɔni jɔyɔrɔ de kosɛbɛ ka kɛrɛkɛrɛnla an yankaw minnu sigilen don an ka Bamako in fɔ fo ka se jamana wɛrɛw ma parce que n'u b'u sigi surtout réseaux sociaux na u bɛ se ka kunnafoni dɔ di alors radio Bajangara 92.4 an ka foli ani tanlu bɛɛ ka ɲɛsiw ma ayiwa radio so wɛrɛ bara k'an wele 20 24 76 29 salamu alaikum ça va somɔgɔw basi foyi tɛ amila jɔn do Umar Maiga radio solidarité tonka Umar Maiga radio solidarité tonka ouais monsieur Maiga comment allez-vous? Oui, je vais bien et vous? Ah oui, ça va. Alors, dis-moi, vous émettez aka fréquence combien? Nous émettons sur la 98.0 FM. 92.0 FM. Et vous êtes à Tonka. Abe commune Joli. Alors, abe c'est yoro du na vers Tonka. Nous couvrons toute la commune de Tonka. Eh ben, c'est super. Une partie de Gugundam, une partie de Nyafunke, une partie de Direi. Oui, mais écoute... Et on est écouté aussi jusqu'à Boire.
Ah oui, mais dis-moi, nous, cette émission, elle est diffusée en bambara. Est-ce que Mouachama be Bomananga aux zones nous non? Mon cher, il fallait venir voir. Ah oui, d'accord. Ah oui? Ah oui. Eh ben, ça c'est super. Alors, dis-moi, quel problème vous avez aujourd'hui? Gela du même radio Tonka Labi. Non, il y en a pas qu'à y connaître. Ben, allez-y, c'est l'occasion. Moi, je te donne l'occasion de tirer alors, sur les auditeurs. Même les bonnes volontés à travers le monde. Nous, le seul problème qu'on a aujourd'hui, c'est le problème de l'électricité. Sinon, on a une radio qui est très puissante. Très bien. On a eu un émetteur qui a été donné par l'administration. On a une puissance, on a un émetteur qui est très très puissant, mais on n'a pas d'électricité. Vous n'avez pas d'électricité, d'accord. Et nous, depuis 9h, on capte Jekafo. Même les pubs de Jekafo passent sur la radio. Alors, jusqu'à la fin de l'émission. La direction vous doit quelque chose parce que vous passez les pubs. Voilà. Donc, ouais. Alors, M. Maïga, je suis vraiment content. Et Djibi, c'est mon intime ami depuis à Bamako. On a fait beaucoup de trucs ensemble. Ok, d'accord. J'avais une discothèque tout juste en face de la mairie de Korofina. Tout à fait. Voilà, donc, ouais. Ok. Allez, merci bien, M. Maïga. Bien des choses à tous les auditeurs de Radio Tonka, à Gunda. Merci bien. Merci, ouais. 20 24 66 29 20 24 78 78 radio partenaire Jekafo. Allô, oui? Allô? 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 Oui, bonjour monsieur. Oui, bonjour. Alors, Dabadou. On est bossa là. Non, on va la Jonundo. Abu Bomi. Ne be bossa là, on va la canal sans fait. Ah, aube Sadjoula de main, aube la canal de sans fait. On va sauver quoi, on va la canal sans fait quoi. Ah bah la canal sans fait, Sadjoula. Merci bien. Alors bien de choses à tout le monde. Bien. Ah. 24 66 29. Ansouama. Ah, Jondo. Kabomi. Ah? Alors, Ahmed Guinée-Bougou? Ouais, Gunda Marala. Ah, Gunda Marala, ok, d'accord. Ça va là-bas? Ça va. Alors, on la met à Radio Djumaïnaï. On la met à Radio BTG là. À Radio BTG? Ouais. Alors, à Radio BTG, Barakalawa, Tario, à l'Amérique. Non, il y a la Melgela, un grand frère, le Baraga, on a donc un signe de la chute, la meilleure émission à Dan. Eh bien, merci bien à Gunda, merci. Zo 24 66 29 à Radio Partenaire. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kefa Jondo. Kolisi Sogo Radio GBD directeur Kenyeba commune de Sitakili. Ah, Kenyeba commune de Sitakili à radio. Ouais, Dila de Tabagoto. Yo, à radio GBD. Radio GBD, Kamarimo. Yo, Kamaro Kolbejeba. Korsana Dunteje. Eh, Ambedjan. Daba wallahi na kontono biya folo janne ngadu na auditeur sabla ketandel ma hera ke sababu soto nyiwa balete aywa bo mbem profiter ka fo maninga ka ton ba dingol fnanga saka la be parce que commune woro le bende la mini wala membe soto la yo kataka fo Sénégal bloka fo Sénégal bloka Sénégal abe soto fo Sénégal dugu chamana bebe ka la me vraiment la émission sinte jende lunde men na radio la jambi synchronisé la ka bela me ko maninga te hendu mando kamari ko baro taga bloka yu kusobe aywa donc vraiment la radio Kenyeba amanga foli bawye aka auditeur u fana anga foli bade buye tabarkallah. Merci mon cher ami, merci bien. Amin. Vraiment, Banco et de la canère de mes coups ne pourra pas dire à fond la hier soit quand il a mobilier la il a du flash, quand il y a besoin, il y a mis donné à boire son second seconde là-dedans.
atara fo wafla la. Ah mais c'est normal, ça c'est normal, c'est jigi tugu ye bon banga nyamugo bayre fo Banjugu Dante aba mais merci vraiment, merci. Abeka formation mi kan ku kai kitani nu ani fo bon ko eno abe hakilna nyima do nga pour barab se ka nya bolo tigo mi. Eh ben merci bien Banjugu Dante aba mais ala sona merci bien. Di bema nte bokuma ko no anga commerçant do be no Adamandabo. Ah bon. Ni manga fol la sala sawa anga radio ya no ambe barake batile la mais ale et ça s'en fait que là de le d'ailleurs courant d'ama 24 heures sur 24 avec courant d'ama depuis 7 heures pour 22 heures courant bambola te dorme kele sara anga foli ni tanube adama dabo ma kenye ba anga foli bay vraiment ale be to men ni be krata radio takabolo be nya ankoni be do ngina fe halbi kangini nyam ko fe anga radio minuto jolendo ka yama radio nu ka daele anga nyiko deme faso barala baron se ka nya tigomi. Merci bien radio Kenyeba, merci mon frère, merci bien. Amin merci bien, merci. 24 67 29 radio partenaire Jekafo Niaoka Kenei. Touche. 20 24 67 29 le 20 24 78 78. Allô, salam alaikum, radio Jekafo. Oui, radio Jekafo à l'écoute. Ça va, radio direct lena. Ambe alatanu au ye joni abe bomi. Ndi welel ke kabo Binta Gungu Gunda Marala. Ah, Binta Gungu vers Binta Gungu c'est vers quel côté? Ah, Binta Gungu ambe Gunda Marala, Gunda Marala. Ah, Binta Gungu Gunda Marala, tout à fait. Binta Gungu, c'est vrai. Comment vas-tu? Oui? Allô? Oui, entre le bilan. Radio BTG, Radio BTG ka. Radio BTG, Binta Gungu. Depuis 2013, Radio BTG dika. Ah oui. Émission la télé. Oui. Voilà, Radio BTG barakala ouye. Tabarakala, anga foli aneta nubeka nyeshoma. Anga directeur ajijala kujuku kanyeni ka Radio BTG katika information du. Anga directeur to Umar Traoré. Radio Bintangu Bintan munu de Bamako ni Bamako na Koka. Uka sase to MJDTG unu bija ka Demelike. Voilà, anga nyema ukana Demelike pour que anga ka barake ka Jekafo soro ka nyeka la mo ka kibran soro. Parce que radio Jekafo tabarakallah ala ka ta tanya albi ube barake ni baranyuma ya baranyuma ile baranyuma mtento ni ndia radio Jekafo la ne ikasoro. D'accord, wore kama uye jidali ke pour que radio BTG ka radio Jekafo la ne ka la c'est radio BTG de Seromina. Merci bien, anga foli baye awye. Bon, là, to Gassamba Ali Maïga, merci bien, radio Bita Gungu. D'accord, voilà. Merci bien. 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 Jekafo. Ah 24 76 29. Allô, ça va bien? Bien, merci. C'est la radio Damé Djidjeni. Ah, la radio de Djidjeni. Damé. Radio Damé Djidjeni. 92.3. Très bien. Alors, Djidjeni Kao, Anga Foli, Anita Nubeka Nyesho, mais on est Jekafo de Baraka depuis quelle année? Ani Jekafo de Baraka be Sanfla, Sansaba Boyangobo. Très bien. Ame Kolokani Yaramakafo fait. Tout à fait. Ame point central de là. Anga radio be cercle Mansoro. Niya kita jatimine. Kita fano banga radio soro. Ah bon? Nara fano banga radio soro. Banama fano banga radio soro. Ah ben c'est super. C'est Kai Dere village mimeno c'est babo banga radio soro. Mais gela mi manga mo fonyana. Au fond. Radio in lamini kadi anga sigira mo be. On yera ka korogani cercle communitandi. Jijeni commune yere o dugu binani ani woroye.
Sagabala commune no ba ani Kenyaka cha wo dugu binan ni fly dugu bede te ka ngara jo soro kurango bana sabu nana kuran da le sisan be radio da le sara kuran be tege o gele banga nyamo munu me nubi sika kuran dama 24 heures sur 24 ale be joroba ta anga jamana kuna barakola be ado ka fo kuna foni joro ka buna adama de ka adama ne ala ko sobe u yere ko kuna foni yere ko fanga nani nadu amisinga bla fanga yere flana la awo parce que ni fanfante ni kuna foni te fotinya na bo ba ma fe ka fami fo ali jamana fleni basi bali amina nanya kuna foni di nyama a di to nyuma la abi lafiya da mema bil hak ana auche mo be kuna fon di to ni ko fa mo bata no farati jamana we awo du fona collecte le do on na ya no bata ko sobe o sedu na soro ameseka hakili di nyoma wala sa bare ameseka sabati to mi ode kuna fon to mene bolo ne directeur ya radio dame directeur ka do jijeni anga foli biye ami farika fana ka foli ke ka nyashi radio lamebaw ma ambe wele dake jijeni na lamini adew minnu be malikona ani maliko ka sebuye se min buye u ka hakili to faso la sabula ni ki be jijeni beson ni radio so indeme ye beson sabula bebe radio lame wallahi habbe we bil hak bebe nafa sorala bebe kuna foni sorala bil hak opma ambi farika ka wele dake merci bien directeur kobi janye merci bien iniche comme Sedufo bon Sedu ba me aba me ni ala sona nyoka anana anya kaise digi semaine dale ya aywa passé voilà merci bien iniche merci Kamé bien 24 65 29 le salam alaikum allô oui bonjour monsieur Sajola Kado, c'est Cheikh Amala Kone, directeur de la radio Bambouk. Cheikh Amala, directeur de la radio Bambouk de Sajola. Ah, Bambouk de Sajola. Ouais, on te mena fait un moment. Yo, ah oui, tout à fait. C'est du savoir? Non, je me rappelle très bien. Ok, d'accord. Amneyorum Nata, Sajola de aussi Bafou. Anga Foli Baye. Sajola Almami Bafou. Anga Foli Baye Almami. Sajola commandant Bafou, Anab Mer. Anga Foli Bouye. Bon, Sajola Kao vraiment a eu beau là. Très bien. Parce que ça fait 1 an vraiment Radio Bambouk est connecté à Jekafo. Eh ben, c'est super. Vraiment, en bas faux. Sajola Mouron Jekafo, ou Bébé Kana Micro la Capolique, mais où il y a qui a quand de Dondako Kaufo Kauton. Il faudra Amanga Foli du Da, Sajola Lamine Kafu, Beko Jekafo Foli Bouye. Voilà. Ni à la zona. Mais à part ça, alors, et quels sont vos problèmes là-bas? Bon, nos problèmes est que vraiment, si on connaît un peu politique, on a usinier, la semence. Parce qu'on a émetteur vraiment, où on a changé. Ah bon, d'accord. On a un émetteur de 30 watts, ils nous ont acheté un émetteur de 500 watts. Donc, vraiment, oui, de mes diamants là. Ah, mais courant, tu as le problème là, et pour le courant. Bon, courant, tu as le problème là, parce que pour avoir le problème, mais actuellement, on a un marché panneau de 24 panneaux. De 6h du matin jusqu'à 17h. Ah ben c'est super. Alors de 17h à mes générateurs ça. Ah ben ça c'est bien ça. Bon, on a rajouté vraiment à la main de Kosovo grâce à Jekafo. Très bien. Parce que à émission Nama Kala vraiment population de Benaka Jekafo Kala. Non là on est très content vraiment pour vous. Donc du côté de Mbastre Bifou là. Yo. Anaka Almami Jala Dambele. Yo. Musa Kanute. Voilà, ou va voir pour là. Konga Anfanaka Folibu Bay. Ouais. Alaka Amenyon Bolo. Amin. Merci bien, Radio Sadiola. Merci bien. Merci bien. Mama, she for a mother, she 20 24 76 29 Radio Jekafo
abaka jemuka kenaka min ye kunnafoni gafe nga semvura mabobi angileme ka kumada di radio Jekafo baraka nyoma minnu be dugu wɛrɛ la olu ɲɛmaw de bara kan wele ani barakɛlaw. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Keifa? Ibrahim mena dalare. Ibrahim wa? Alu? Kan me mida? Tumodo. Murjan. Ambi fo. Radio Nyamana Murjan. Anyi fo danda fo lebela. Ajaranye. Otba ya jara tola ko ni yera ko ya. Odi jagwa Murjan woni no ko ni wora. Atakuna ko chama medze ko ogela gori. Ambi fo ka Jekafo la me ba bela fo. Mba bi bo Murjan hawa ko ne alaka hinana. Oye Murjan gaye. Kosebe. Baisa ko ne Murjan gaye mbenga do. Kosebe. Awa jarla ka fe nyara be. Alu Traoré be Ibrahim do. Alu Traoré be oye Mburangaye. Yaro ko ni mbe sokele. Kosebe. Ayo baze. Ambi fo ka Jekafo la me ba bela fo. Ajaranye. Malion bela fo. Ona ko janaba jama ko ani sogoma. Abame. Tomo be. Inshallah. Donc d'abord bi sambe foli bla Malion bela ma. Awo. Rengere nyana na bi nga foli di anga diaspora mo minum be ko kawlu fana bi Jekafo la me ko sebe. Yani gata yoro diaspora la ambe kome fo abe Côte d'Ivoire. Ko sebe. Anga foli tanu be kanyeshi kome ma ani Abdul Kader Doucouré. Abdurrahman Hamed Doucouré. Aka denze do musique lembe ay wallume ani benani nyanje na be wulika joba ka nga foli bay ko sebe ay wa nam daba yere fuy ka wulika joni ka konnan jeyala o jaranye tabula ma tsega ngana ya ni ngana tigi uti bolo sigatola donc ambi fo ka ngalla me banu befo ka sababu yake mina foli di diaspora ma adona minke minye anga komunika kuna foni na region ga kuna foni bita dola watini wati ulu konnana otuma anga diaspora ya jirana ka fo o jemuka ngoni atite muluka tabla ambi ufo danta foli mina anga nyamana komini ale 41 villages daba donc o belajele bi Jekafo ende lame radio Nyamana ale ka fiɲɛ siraw fɛ 102 ale fiɲɛ siraw fɛ radio Nyamana ina fɔ an baarakɛ ɲɔgɔn dɔw y'a fɔ cogo min na Dili commune yɔrɔ dɔw bɛ u b'an ka radio in sɔrɔ Dili Kolokani commune yɔrɔ dɔw bɛ u b'a sɔrɔ fo ka taa se Falun commune ma ani Sagabala nka an yɛrɛ ka commune dugu dɔw bɛ olu tɛ radio in sɔrɔ ka da fiɲɛ siraw olu cogoyaw kan awɔ donc radio ye radio communautaire ye ka jira maire la ani min ye radio lamɛnbaaw ye yɛrɛ b'o f'i ka kuma na gɛlɛya min b'anw ka sponsor tɛ an bolo yan kosɛbɛ radio lamɛnni ka di mɔgɔw ye nka musaka ko u bi ɲina o yɔrɔ in kɔ vraiment an b'a an ka population deli u k'a dɔn k'a fɔ radio bi balo lamɛnbaaw de la awɔ bon an ka radio in a sɔrɔbaliya an ka commune dugu dɔw kɔnɔ ni commune wɛrɛw b'a sɔrɔ dipoli kelen de bɛ an ka antenne na donc an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ k'a lajɛ u ka dipoli 3 fara ka pour que k'a kɛ dipoli 4 min bɛ se k'a to an ka commune dugu tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka radio in sɔrɔ dipoli dama i b'o sɔrɔ sini bɛɛ ni Ala sɔnna ok o tɛmɛnen kɔfɛ an ka dugumana in kɔni daba o bɛɛ lajɛlen tiɲanen don sabula muso talontigi dɔw bɛ yen n'olu yɛlɛnna ciment kan a b'a su a ka jigin fo bɔgɔrɔ ni duguma dungare fana sera ka sɔrɔ daba o bɛ diya n ye kosɛbɛ ni Ala sɔnna o bɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna daba kumaw ka ca mɔgɔw ka ca lini nɔfɛ alu an b'i fɔ k'i waleɲumandɔn radio Nyamana i k'a dɔn Murjan an ka foli b'aw ye yanni ka taa daba an bɛ hakɛto ɲini fɛ ci dɔ donna an da ni o ye ADECNA président ye Cheikhna Bouwa Soumaré ale de ye naran ADECNA président ye naran cercle développement jiko ni docteur ko ni koko bɛ nara olu de b'a bɛɛ ɲɛmaaya la donc a ko a b'a kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ɲamana population bɛɛ lajɛlen tulo kan dugutigiw ni maires ni kɛnyɛrɛyew ni alimamiw ni musotɔw maa fɛn fɛn bɛ yen ani ɲamakalaw baara waleya min kɛlen don an ka commune kɔnɔ a ma dogo maa na dunan minnu bɛ yen ni olu bɛ an fɛ an ka sira dilan na donc n'olu turuna o ye dusuma kasa ye ni sigikafɔ de b'a ɲa ou bien ni cogo min b'a ɲa fɛɛrɛ ka kɛ cogo min na laɲini ye min ɲa ale ka se ka sabati
donc d'abord antenne na antenne bela jele monopoliser. Merci bien Mbourangue. Donc do nya hawni eta ambi malien bela jele fo kami murja 102.0 FM radio nyamana alu Traoré amba foko malien bela jele sambe ala ka mali bala sigi. Amina ya Rabbi alu depuis Mourjan radio nyamana anga fulibe iye directeur bay anga fulibiye. Foli ani tani amba keka nyeshi karamoko tunkarama nere dogoni do abe dalwa. Abara ka laje Facebook hein kara korifenti la comment vas-tu e benga choroba fo bakantara kwandi soma 20 24 76 29 salam alaikum allô salam alaikum voilà ambalema amba da tloka kafwa ashalembe arajo Jekafo la kabo kurufina ni wati nga ben anga kuna funi di wati ma nga haka jamba da tloka ka fo semeni kala obi lafia bola do ngele ni ala sona ika don dene nata semeni ika do bi bulu da opma jemu kana ta abulo ma minye asira korai nga ika don ina fo klefla na aywa gafe kono kote am to ka fofo nyongo ka se ka kene ka nyina ma dobe nega jurula angele me ka kene di am baraka nyo minumbe no radio so minu ni Jekafo datule do nyona kuna funi disra ka assalamu alaikum wa alaikum salam dabatungara naam bismillah sumo be ne ba alatanu ni fana yi ni te fana ni e kona yi subhanallah e kona awo e jondo seko komina do esewu namu kona kaw ambalatano korbasite toro foitana aywa alhamdulillah ambalatano alaka tan lu jidi aw bi chogodi aywa ambia aba lame chogodi arajo so jumenga kona nam dabatungara awo ambalatano aywa alaka tan lu jidi amin ya rabbi allah sumugo be aba ambawlame radio jigisigi sanfe radio jigisigi awo aywa alhamdulillah ambawlame awko kuna fonu kadanye aywa ambe kanga usoro 5 sur 5 5 sur 5 an ya rabbi kanga lame 55 km 55 km de kona obi lame 55 km de kona anga commune dugumuga ani shegi voilà donc awka kuna foni akadanye mais gela jumemba awka aka radio so inai gela mi nga radio so nga ya parce que an yere te seka kuma parce que ambe zone mina c'est un zone rouge c'est vrai donc kuma na muno be ama ci ti seka feraka kuma donc ala na awka kuma sababu vraiment awba kuna foni awo so on fait mi kam mali kono vraiment bele gelemba lame awo nga ti kwa yere la nga kuma ah oui, c'est vrai, parce que quand a franchement c'est une zone rouge, vraiment. Mais ni Jekafo ka information be passer ou non on ka jan. Très bien. Donc on sait qu'en profiter ka ko chama vo mais aka de un chama be bamako même nous don. Vraiment. Mbe don jek don, ibe don jek don. Ko sobe. Sori kemeso. Ani Gourondao, ça ce sont des amis à moi. Ouais, Ani Gourondao c'est des amis à moi. Voilà, nous be antiroué. Voilà, donc en bas fouyo ko out de me ko sobe. Vraiment au camp de parce que ambe baraka ni groupe de courant ambulo ya. Ah oui, d'accord, ça vraiment il faut qu'on cadre demain. Dungo do ambe litirta ani kline jeni. Non, vraiment anu konako ala ni konako yere ka sababu la vraiment o bandeme. Non, ni ala sona demain bina aka konaka de do fana be yaya an segu. Très bien. Voilà, d'accord. Donc amena wele bluma vraiment ku ko fla là. Vraiment au camp demain. Merci mon frère, merci à tout le monde à Kona, merci. Ala ka sawari rana. Ya Rabbi Allah amin. Ya Rabbi ala ka bolo ma ko fara. Amin. Ali bi ala ka do faraka. Amin. Ala ka naw kisi ka utanga. Merci bien. Merci. Ambe aba fo kabo santoro ani karantela ikado sanugo arajo fana kolombada anga fulibuye ukacha de toute façon angele meka keneda au mam kenyere ya rajo minu datule do ananami jeka baraka. Assalamu alaikum. Allô. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Daba tungara ini soma i aba to fa aba dona. Aba, comment vas-tu depuis ça? Depuis ça va bien. Basse pour Tana Daba tungara. Madame le maire, Katase gouverneur, tout le monde. Madame le maire Bifo, iga fini bitale Daba laidu bobo muso e laidu tigi. Bobo muso, akwa benga bobo fini chima mene, vraiment ajaranye. Abe fini blala kata nala sonama. Ok. Gouverneur Fanambi fo no colonel Ousmane Sangare. Ibenga foli fo monsieur le gouverneur. Ako kaka foli biye. Kwa jaranyo kosobe. Ala flake go ka bifo. Merci bien Ava.
D'abord, bon, on connaît ça. Jekafo, on bi foli black à Souma. Parce que on m'a fouillé à Jekafo, c'est que mieux qu'on a foni sera ni Jekafo ma tira dama anga malidon qu'on a foni. Okera. Sabla bela jile dumado sankilembe yoromiye batigi balia anyonya lembe ya doni. Nga furaw bala ka sorala don doni. Ala ko ke. Dongo la ikaro ka fo masaba sara a gelara sankono kosobe. Wallahi abi gela koy. A gelara san kosobe surtout garbudenw. Uma mi uma bon kise tagaru soro. Wallahi. Ani fana passager do ala de taya kani. Awo. Awa kise fana yo soro depuis sonda fa ale ka mobili tienle do ale ma se ka fere soro kata awa su koradro nin kasara nya ale soro siasu. Allah ani douane ken. Ani douane che wala si se daba nikera ikaro ka fo junu ko baye dugu kono. Abikoye. Akunya ka mobili san ko mobili nana nga mobili nana soro ale ntayana. Allahu akbar. Diɲɛ ko tɛ ala ko don. Ala k'o hinɛ. Ala mana min kɛ o de ka ɲi. Ala ka hinɛ u bɛɛ la. Amen. Merci bien Aba. Sinon daba kuranko tɛ yan. Ahɔ a bɔ. Ayi kuranko dɛsɛ tɛ anw fɛ yan. Munna. parce que Amadou nana groupe min da anw ma. Daba Amadou Sangaw bɛ Amadou Barkada. ATT wallahi. Est-ce que ATT min kɛ Sangaw ye. Asrabe ala bolo ala ka falaye arjinana ya rabbi wallahi Amadou kɛra sanfɛ sangadenw fana kɛra Amadou fɛ o tiɲɛ daba i terikɛ n'o ye Amadou ye kanu ka fɔ maa don hali sini sangadenw bɛ sugola n'a a tɔgɔ ye Allahu akbar an bɛ dugawu don kɛ ala ka kaburu nɛɛma amina ya rabbi ala ka fara silamɛsiw bɛɛ lajɛlen amin an kɔni bɛ san ɲɛnajɛ kosɛbɛ tabarikala k'i ka émission diaspora awɔ Sangaw b'a la mais kosɛbɛ. Oui, mais Abba, dis-moi, a bɛ taa yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn ye au niveau des sangs a bɛ taa fɔ yɔrɔ jumɛn à peu près à combien de kilomètres? On va jusqu'à 65 km. Hein? Ah ben quand même, hein? On va jusqu'à 65 km. Mais ben, c'est bien. Donc c'est bien parce qu'on a un problème d'ampli, mais je pense que ça va se résoudre le jour à venir. Ah oui, ni ampli ko de b'a la maa dama dɔ bɛ yen n b'a f'olu ye. Min ye Jamil Bitar n b'a fɔ a ye bi bɛɛ a ka ampli san ka d'aw ma ça kan ne doute même pas de ça. Ah, d'accord. A ka bɔ kɛ jɛma ye n b'a fɔ a ye a bɛ ampli sa u ye. D'accord. Non, n b'a fɔ a ye je vais lui dire ça bi bɛɛ a bɛ ampli sɔrɔ ni Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna ma daba. Merci bien Abba, merci. Voilà, merci. Allez, merci bien. 24 76 29 radio partenaire Jekafo anga foli bawye aminu ma anga jamukanta ka jenza ako sigida la ana audo. Salam alaikum. Allô. Alaikum assalam. Aba somro. Aba korbase jondo. Umar Traoré kabo Bisabugu. Kabol dugu jumɛn na? Binta Gungu à la 45 km de Gundam. Ah, Binta Gungu. Traoré, ça va encore fin là? Radio BTG ka directeur do. Ok. Ah oui, Radio BTG ka directeur. Ça va bien, monsieur Omar? Wallahi, ça va, tout est bien. Et alors, dans Gundam, c'est une région maintenant ou bien un cercle? Bon, si ça encore, Inch'Allah, on peut le région, mais on peut remettre arrondissement de. Ah, c'est ça, arrondissement de. Mais on peut le cercle, Inch'Allah. Ah, abna que cercle, ala koke, ya Rabbi, ala koke. Amin, ya Rabbi. Ça va bien à Gundam? Ça va à Gundam? Wallahi, ça va à Gundam. Aïwa, Dieu merci, alhamdulillah, monsieur Traoré. Radio ni akada ko sebe. Aïwa. Levi ambe to ka mine au ka kuma amba ta ka bla anga radio sola ka tila ka bo mo ba ka ti. Awo. Donc radio ni akada ko sebe amba ka ngongodo au ka formation be amba soro. Ça c'est très bien ça mon cher. Amba mine ka di mo no fana o ba soro ka téléphone ko radio bela. Encore radio BTG avec mine yoro na commune nani. Sakan Tukabangu Binta Gungu Mbuna. Donc vraiment, on peut barakaouye à la cantonne. Merci vraiment, merci mon frère, merci monsieur le directeur. Radio BTG Toro au papier là. N'allo sona, à toi bien. Radio BTG Robert Kanula, Inch'Allah, merci vraiment, ne barakaouye. Merci bien monsieur Traoré, merci. Hamedjekte ikado foli anitani amboke kanyashi labebaw ma minu bi Bamako no ye partenaire we demebaw ikado minu mina bara dama nga kuye
n'u b'an sara an ka foli b'u ye minnu bɛ yen n'u bɛ an animateurs ka taa se an techniciens k'an dɛmɛ i k'a dɔn hali u tɔgɔ tɛ fɔ radio la an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsin u ma 20 24 76 29 20 24 78 78 allo allo oui bonjour somɔgɔw bɛ di somɔgɔw bɛ di iyo allo ne tɔgɔ Seku Suman jɔn do Dabado to ita kɛra n bɛ ala tanu alhamdulillah Seku Suman do ka bɔ Gundam radio Kɔnɛ Badika ka bɔ yɔrɔ jumɛn Gundam mais alors décidément on est très bien écouté à Gundam ça c'est une autre radio Gundam radio Kɔnɛ Badika radio Kɔnɛ Badika aywa ça va bien bon tɔɔrɔ alhamdulillah aywa aka radio so abi cogo di wallahi an b'a lamɛn kala yɛrɛ de aywa alhamdulillah an b'aw lamɛn kosɛbɛ aywa an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsin aw ma an ka cɛ da a bɛ balo la Seydou Tarawele Bamanan Seydou Tarawele awɔ a taara u ka dugu la k'a bɛ taa ci kɛ e bɛ se ka ci kɛ wa maa min bɔra kaso la o bɛ se ka ci kɛ a bɔra kaso la a bɔra kaso la k'ale bɛ taa ci kɛ u ka dugu la ne ko a n'u fo kɔnɔ fa mana bɔ kama a bɛ san 6 bɔ ou bien san 7 si aywa voilà Gundam Tombouctou Gao Kidal voilà mama bɛ lamina an ka foli tanu bɛɛ ka ɲɛsin u ma an bɛ jɛkisɛ il faut préciser quelque chose radio so caman fana bɛ yen minnu bɛ enregistrer WhatsApp kan n'u y'a enregistré heure dɔ bɛ u bɛ sɔrɔ k'a diffuser donc olu t'an sɔrɔ direct la mais an ni ninnu bɛ baara kɛ alors si tel est le cas n'a tulo b'an kan na an ka foli b'aw ye a bɛ se ka weleli kɛ 20 24 76 29 allo oui kan jumɛn bɛ kan foyi aw ye jɔnni ye an bɛ Buna Buna bɛ min Buna bɛ Gundam mara la Buna Gundam mara la décidément alors vraiment on est numéro 1 Gundam ça va là-bas ça va somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ne tɔgɔ Fanta jamu duman Tarawele Fanta Tarawele i Tarawele ko an bɛ Gundam ka bɛɛ fo aw ka émission ka d'an ye kojugu an bɛ k'aw lamɛn merci bien Fanta Tarawele depuis Gundam merci 24 76 29 le 20 24 78 78 alors radio partenaire Jekafo amana ke Mali yoro i ka do kene ba awde bolo ni ya ko kene do be allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah kayfa hal non ça va très bien Jondo Fousseni Togola Kabo Misra. Alors monsieur Togola, je suis désolé, on a dit les partenaires de Radio Jekafo, les autres radios qui travaillent avec Jekafo évidemment, donc particulier Kakenate, avec Atonini qui fait à la sona. Donc à Radio Sominu ni Jekafo be baraka anolu de Mali Europe. Salam alaikum. Allô? 24 66 29 Bamanan abana antle. Somɔgɔw bɛ di? Awa Jondo. Besoba Côté FM. Besoba. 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 Aka radio so tɔgɔ? Côté FM. Côté FM. Beso. Somɔgɔw. Radio directeur ya ou bien ye jumɛn ye? Kassim Koulibaly. Alors, Kassim, ça va là-bas en Besso? C'est ça. Les techniciens de ça. Technicien de. Ok, d'accord. Ikado, aka radio so ça va? Besso ba gela jumɛn ba okan? Bon, bi ambe ala tana ala barkada. Ka dɛmɛ ɲini an ka RTSM bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔ. Oui. Allô? Oui, an tulo b'i la o.
Voilà, on va à la ligne pour au nom de la démarche, nous avons un ama. Problème de banane, c'est un problème de tangan. Du même problème, voilà. Émetteur, ok. Alors, Beso, radio Beso ba, Beso na lamini, Maoma ni bi bon Beso, walma ikado deme de kadiye, alors Beso radio so, émetteur ko de boula, ode ala sago, au sago. Kuna foli la sera, technicien. Ah. Ok. Allô? Allô, oui. Oui, bonjour monsieur. Bonjour monsieur Dama, comment allez-vous? Wallahi, ça va très bien. Comment va-t-il? Non, ça va, ça va. Ame ala tanu Jondo. Alhamdulillah, c'est Moussa Touré. Ah, monsieur Touré, ka wele ka bomi? Neba wele ka boara jo Mbuna, c'est une commune rurale du cercle de Gundam. Ah, eba wele ka Bobuna, commune rurale de Gundam. Ouais. Comment vas-tu, monsieur Touré, ça va bien là-bas? Oui, il n'y a pas de mal, bâche faut faire. Aïwa, alhamdulillah, kana bâche kaula. Parce que ça me fait au moins une vingtaine d'années que je suis à Radio Jekafo. Ah ben, c'est super. À la émission tombe d'amine 11h15. Ah ouais, c'est vrai. À tombe d'amine ni data bombo ka donc lié. Oui, tiens, halibi abi d'amine nous dit. Ne tuye boutique faire là, mais ni ne tara sougara, je vais tout faire pour que émission ni carafone. Ah oui, d'accord. Radio ni babel la mega tama ala radio malika yanti. Aïwa, alhamdulillah, o jaranye. Émission ni vraiment radio ni kadi akani akabara kala wala tetirelando ambe doa ukawye. Ya Rabbi, Allahu amin. Ya Rabbi. Allah ka bola miala. Ami. Ibe doa minke jamana e vendredi do albiya ya la Allah ka doa ujabi. Amina ya Rabbi Touré. Allah ka barka do yerela. Ami Touré. Iye faso de nyima ya Allah ka barka dina ka barka di to no. Amina ya Rabbi, Allahu amin. Ami. Bona ka be bawfo. Ya Rabbi. Merci bien. Anga foli be bunaka be. Allah ka bole ma ka bara. Ya Rabbi Allahu ala ka yurume ka lame. Merci bien. Merci. Octo jusqu'à Kidal, c'est pour tout le monde. Alors, amma be koroboroka mais c'était pour vous. Salam alaikum. Allô. Ana de jamu foli ton ga kan yeshi ika don menye tijani yang depuis le Gabon Libreville anga foli bae ka foli ane ton ke kan yeshi encore ke ba ma cop ko plan XX anga foli bae. Salam alaikum. Allô. Ame de foli ane ton ni ka ke kan yeshi ka do ba ni la pasabo ma menye ngi nga juara me ke mi na ka tele juara me ke mi ni foni zero anga foli bae ika do Ibrahima Karanya ra ka foli bia 20 24 76 29. Allô. Oui, bonjour, salam alaikum. Alhamdulillah. Aba Jondo. C'est Aboukad Dagamaïsa depuis Gundam, la cité des 4 lacs. Abdurrahman Dagamaïsa depuis Gundam, la cité des 4 lacs. 4 lacs. Au Mali, il y a 5 lacs. Les 4 lacs se trouvent dans la région de Tombouctou, particulièrement à Gundam. Mais ça, je ne savais pas, mon frère. Ah, il faut demander l'histoire. Mais tu peux m'expliquer un peu? Au Mali, il y a 5 lacs. Les 4 lacs se trouvent dans la région de Tombouctou, particulièrement à Gundam. Lac Télé, Horo, Fati, Fakbin. C'est une lac qui ne se trouve pas ici, ça c'est lac Debout. Allahu Akbar. Voilà. Mais M. Dagamaïsa, ça je ne savais pas, hein, honnêtement. Ah ouais, il faut ça. En 6e année, on étudie les lacs. Ah, tu sais en quelle année j'ai fait la 6e année? Il y a plus de 30 ans maintenant. Ah oui, vraiment. Ça va quand même? Ça va, Dieu merci. Alors, dis-moi, comment vous nous écoutez vers Gundam? Comment toi tu nous écoutes? Vraiment, c'est ma première fois de coïncider avec cette émission. Ok. Vraiment, ça passe très bien. Eh bien, c'est super, M. Dagamaïsa. Dans tous les coins du Mali, les gens échangent, donc c'est très important. Voilà. Dis-moi, le grand Dagamaïsa qui se trouve ici, est-ce que vous le connaissez? C'est mon oncle, celui qui m'a élevé, Amadou Dagamaïsa. Amadou Dagamaïsa, c'est ton oncle? Oui, à Kalabankourazi, c'est là-bas que j'ai fait je suis un infirmier. Alors, l'Institut de Bamako. D'accord, Dagamaïsa, c'est mon bourangais. Voilà. Moi, c'est un bourangais, c'est un grand frère. Ah oui. Merci mon frère Dagamaïsa, merci bien.
Le 20 24 78 78. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Kaifa? Aba. Tamaro. Nebe alatanu. Barayaro. Ambe alatanu jondo de. Amnata ka wele ka bokai. Amnata ka wele ka bokai. Awo. Amnata ikano awbe baraka radio sojumena kai. Ay ne lamani kala de ne baraka radio sola. Ibaraka ala me sanki to kai. Wa awo. Me ibaraka ala me ka radio sojumena kai. Kule FM. Ah, voilà. Kule FM o yanga bulo fara do kai. Ça c'est vrai. Ça va bien Amnata? Ça va. Somo be? Arase. Alors ni angla la pumana? Awo. Mbici ibita legal segu. Awo. Chokoroba do be ko hamenya. Awo. Yo, ba hame ibita iba ko adenge dabatu ngara yiwele ku kana afu. Awo nyame. Ibi tega di de nunu mbema. Awo. Ni ya soro tijani nyang togo do be. Awo. Iba wele kera da fe ka dugu ni kuma fa ko le côté. Awo abame. Merci bien. Enche. 24 76 29, le 20 24 78 60. Allô oui? Anikle. Somo bedi. Abalatanu. Alakatanu jidi. Ya Rabbi ami. Jondo. Diallo do rembe circulation na Bamako ya. Njo muga wele. Ouais, Diallo, je suis désolé ni amafo téléphone ma labla be radio so minumbe aywa Mali yoro wala nanol bi jaka baraka dabolo dolde ka be hakatu. Merci bien. Salam alaikum. Allô. Allô, ça va? Somo bedi. Rase. Mba Jondo. Pere ko folam ti kuma damene merzo tigara. Aha. An sega na tugule. Yoro jumay. Ngara arjo kanda. Arjo kanda Bajangara. Wala ne ko téléphone mais ala ke jum ta fadon. Awa. Ala. Ça va? Ça va. Bajangara Seydou nantume naka dembaya ambo afoka wala nyimando. Wala ba la alhamdulillah bu ba mela. Aywa, merci bien. Awa, comme radio ni misère ma nyako sebe. Ayre mako vraiment dans les raisons de Mumbe bay Bamako warma Mali ko kan. Vraiment nous sera ante mais minana ko so bete. Parce que ngara de bete les 6 heures en batte frère. Bi radio be joro na anga tigida la durante pardon. Message mbe Bajangara don yenga bon. Alors il faut une radio. Mais problème du même radio là, problème du même bala. Bon, vraiment anga mnen. Parce que bon, il n'a pas bon, il n'a pas pour ça. Dipol. Voilà, Dipol ni électeur. Voilà, au qu'elle a des banques en droit. Et donc vraiment il alhamdulillah au bas fouetté. Non, bi nyana bo Dipol, il ka Dipol ko nyana bora. Bajangara ka chama bia ka dongono chama bia sebuye ni ala solambi wele daka ka nyesho mba fo sedu nantume abi Dipol chama. Merci à Radio Kanda depuis Bajangara, merci bien. Merci. Kamere. Mirite banabe. Hamedel te ka don amita sugula ka sai kana jona e ka do aywa wate to ni ko dashi nyombulo yana ngata sugula ambada Bamako na lamini bela jile tuloka aminu be ni amugo be orobu de mariela dakabana orobu kura mi madelika do e ka don mashi ko société min de la ka do orobu damada min bora Paris min bora ngini nga Turquie ani min bora Chine e ka do ka faranyo nga kurufina ay weleli ke 74 37 86 62 74 37 86 62 alors ne ko amugo be orobu lueta la yorobe foyer abita orobu mingada ye ini ka ko muso ba laje e ka do na benana abita na ye amma nyolo bele jile dafale do orobu alwe ametekte angata dogo fiala 80 kana